layidu taara layidu tɛmɛna Maison Blanche y'o fɔ fiɲɛ sira fɛ ka kasoden kɔrɔ ni ja jira a jigintɔw ka bɔ pankuru kɔnɔ. Amérique janjɔn dɔw b'a wele selifini donnen don a kan na. I feel like the luckiest man on earth right now. Karamɔgɔ ni min si bɛ san 63 la o y'a jira k'a bɛ i n'a fɔ cɛ bɛɛ la kunnandi dugukolo kan k'a sɔrɔ a bɛ foli lase Amérique jamanakuntigi n'a ka kulu ma ka bɔ Maison Blanche cidenjuguyaso la. O tɛmɛnen kɔ Amérique fanga y'a jira k'a ye fɔkabɛn kɛ fɛn falen dɔ kan min bɛ Rusi jamana ka ŋaniya ɲuman yira k'a jira k'a bɛ taa sira ɲuman kan walasa ka kɛlɛjuguw ni fariyalen nin ban Ukraine jamana na ka kɛɲɛ ni kunnafoni dɔ ye. Ni ɲininkali kɛra o ko la, jamanakuntigi Trump y'a fɔ dɔrɔn ko maa falen nin tilenen don kosɛbɛ, a bɛnnen don kosɛbɛ. Donald Trump ka ciden kɛrɛnkɛrɛn Moyen-Orient fɛ n'o ye Steven Witkoff ye, o de ye Mark Fogel lasegi n'a ye Maison Blanche y'o fɔ. Mark Fogel min tun bɛ baara kɛ karamɔgɔya la Amérique kalanso dɔ la Moscou tun ɲangilila san 14 kaso bila la juin kalo san 2022 la Moscou kiiritigɛso dɔ fɛ k'a d'a kan k'a ye kiribikiribi fɛn n'o ye cannabis ladon a fɛ jamana kɔnɔ furakɛli ɲɛci kama a ka fɔ la.